somo ana jenyo ani mama sona katu no fe chenga fuka tasi alqiyama sanga selim katanu kura ya dalba masai ka ala fuka walin mandon ala mi ansuru yani wati barka maina kayina ala fe alaka afra anshika allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu wa ilayka yurja'u al-amru kullu أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير ألا تنوليكو أم يوم ويلي كان على يسرى نيما ويلي دكا غرب اتقوا الله يسرى عليه وأطيعوه أكا الله تعالى كي يأمركم لبتو وألا يسرى بلسر لاي وأتشنتكي لاي لما ميا ولدك بسر علي أنبي لجي الله تعالى كي يأمركونا نيجي لجي الله تعالى كي لجلكونا إسوري بكي سيكو كي أفلالا ألا كي يأمركم لبتو بي إفه إسيكو دمجرالا الله تعالى كنردكم بك يرى قول شؤلا وكمان وقرأ كيك وكمان كبارا وبين بيوما أما نيني فلا فورانيونغو إكي بسرع علي nga umaye eke walela Allah ta'ala ka yamurkum labatulla ama yike walela Allah ta'ala ka daunzigilla ete ngoni wili da gwanza ite yere majamu gwanza doti ati nafa jena ya ati nafa lahara ata nyeye jena ata nyeye lahara onge mo kumani bara fora nyongo kuma bike gwanza yi amana ke kuma nyuma chugo chugo anga njandola kuma mana chenye chugo chugo akambe bara dema iye femi kuma fo no ma walea ibe fula de bana ito anga sira alani ka Allah ta'ala ka yamurkum labatu o ko ale bijra amununa fastabshiru khaira hayni soja nijmai bi qudum shahr ramadan nisngolun nalike sungolun nali nisoja kodo farifoni kodo sungolo be kumbe mu'mini fe ni nisoja ni nyagarli ni farifoni ni ko alay here badoke ma chama ma minzoro Allahu akbar sango sungolo ni biche ay ma chama blasrada kacham abekune dugo ke ko ala ka sawada tajrana namfle joro mina o tamama o joro yi jango kalo yere ka jojena adungu ngadu ye kai akungadu ye akaku nyana nga ala ma dulu garsikela o ala ye amunun surunya ala fuka senin kumaima namba ina ala fe ninga jigiya akake anyana kwe akaka sa nga ala fu ka tanuka wala nyumandon ka nisoja ka sungolo kumbe kada ka ombe ni aksude law an sungolo fle joroy ka fle hami ka fle kono gwa kaloy ka fle geleya kaloy o wala de duna ma chamana o hakilla de duna ma chamana ka sungolo yere kesra en fin ba fo ko kojugu de natodu kella قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون جنب نسوكيا ناكا ورسورة دوسي توي جنب نسوكيا ناكا كونيو دوسي توي جنب نسوجا ناكا سكرة يلما دوسي توي جنب نسوكيا ni aka nomination dossier toy mashi nimbe ni soja ko de adama de bulu je herawdu mi hera kabbo kate moka ودي فضل الله
wa rahmatuh Allah ta'ala kafsa mandiya ani Allah ta'ala ka hine baraji kon wallahi ngalina alala baraji de kabbu katemeni mbeka adama dimbi nyagarni feofe ni jengono ya fenzoro tawla fenyini tawla adama de bi damuni mi abimbendiye keni mi abil lafiya ni mi halala srafe baraji de kabbu katema beka ala yoro sara de kabbu katema beka qur'ane yo de fo ko mimba ala yoro de here kabbu mu'minui ni sura ambado o de to ala ko ayina ko afuye bi fadlillahi ni ala kafsa mandiye de yede wa bi rahmatihi an ni ala ka hinade فبذلك فليفرحوا كوكا نسوجا نيقودي هو ومفلويد وفنفلا خير كوفلا دي هركبو مما كتم فنغا يجمعون بكيغا من فرانيونغا نينجيلا تكنينا ماينا بكيغا نفلو من فرانيونغا بكيغا جين هير من كنيونغا على يورو سرا على كفسا ماندياني على كهينه دا كم مغوتوكا نيشي مؤمنما كودي هركبو كتمني فنوغا na mɔgɔ y'a faamu an ɲɛjugu ka bi dɛ mɔgɔw nisɔn ka di n'u bɛ taa wari bila banki la u nisɔn ka ko u ɲɛ kun bɛ n'u b'a sadaka di mɔgɔw nisɔn ka di n'u ka diɲɛ donbaw bɛna se u ka diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ don nka u nisɔn man di n'u kun bɛ baraji sɔrɔ kow kan wali ni baraji sɔrɔ kow kun b'u kan hey ambe damaka kan na koy amba fleka duskuun de dla adama de bi far kolo kala baran mangela chugomina ka sabali shun gelaya ka far kolo koro ka sabali seli gelaya ka far kolo koro abo chugula duskuun fana bi kelete de ka saniya a'malul qalb duskuun ka bara munu nyini be duskuun fe ka ulu noya ama ka demeina ala feki chesri onge kabini bi ifari jakuya funi fo alaba ifari rebe funi jakuya tebli kabibi jakuya nisoja kwa fura kwa nga nisoja ka kumbe fo alabini deme ibi nisoja na rere abukete de koy nate ni ta ala batu baran no afamba shi mani ni oda to kuma be ala ba fo de kwa nga sania ni yere chugo amago be saniel dila qad aflaha man zakkaha ka sania note niya inna an-nafsa la amaratun bisu ni ba da made sama ka ta fe mun ba wataala je ka taade wataala fele ka taade wana dusku ana made yere kun ni kolo kamaloya alama wallahi ni yawo reka ahwalu dawlaje erebe maloya e ka fle eni so ka dini jien chuma e ka fle eni so ka kuni alaka ya marqon chuma e ka fle eni so ka ko ni alaka wale ya marqon ni alaka barakata chuma ne du yini ngara sai ba ko ala ko de kadi katime febeka wa odeka ngake kuy walladina amanu ashaddu hubban lillah ofmana sungalo ala ka hinedu ala ka fsa mandiadu amana doika kito la halala sungalo yere yeli we here kode makanga ala barkada minga sungalo kele na dona ini mache lahara abe faranga mingi kuna ina tigi che darajala anshito dado mami abe ka bara kunga kan abe shi jete kunga kan nga don o fatura e sungalo kelimbalo kofe daraja min bina che mashda hake ni chesri koni ni ya kalot nobo ni baraji yini akono bana watif samanti mun ni ala bujira ana angana sigi ku teme to fleti anga don ko bawde fo imam bo kateme wati kura yeli kaw fe on fe ngabbu adama de bolo ko yitai wati besena halibi o de ba to italaw ni ka wati bana itatebliu
e yine no de ko nin dere yin dai ka wati to de be bitiki yin dai ka wati to de be ika dimba bi ka mara kono ka wati to de be opana wati ne ale de fion yere maralai angana tulunge ke wati na anga do fen soro tawla so here mana we ala je anga do fen yini tawla so here mana we ala yoro sarai bara sungolo min fle anga ni soja ka kumbe anga don ko here de natodo here dmen dama fu kubna wartlani yonje ku ba ngo sungolo fe gibina ke warti gibina ken ibina ay baraji mina sorode alaka hina min bijigi alaka jurmu ya fam bijigi aka jomba rekre kuma munun fo sungolo la ay khaso isu munun fo sungolo la ay samantiya munun fo sungolo la wallahi we mu'mini ni so jalambo hal ni sungolo ya soro drometik awa sungolo donbo we khaso isu munun tomo ala kira ka kuma na sallallahu alaihi wa alihi wasallam ani qur'ane kuma kauna sungolo de kaloe qur'ane jigina mina ala yere kalu min squanti ka qur'ane jigi ala o qur'ane di qur'ane jigini damne na sungolo de la wa qur'ane yere bakruba kana bla baitul izzala aya kuma foya shi chama ka qur'o fana kira sungolo de la nga halnote halni yo hadisatu qur'ane jigini yere ala kira kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam adam na sungalo de o qur'ani ala kira sallallahu alaihi wasallam aka chini yere damne qur'ane jigin ko folo aka o kira sungalo de wani ya tariku fila ala ko bacha mange islamo wi kabben sungalo ma wa dama kuma wi ona fo wati do ko sungalo de kalo e fihi sungalo de la tuftahu abwabul janna aljina dawbiyele qurayd don ba do ya hadisa mai nana hadisa mina don ba do ya fasari ko aljina dawire de biyele ko kuma be azohiru yere ka dawde biyele to kulla ko kuma koroma de do ka koro de ye baranyuma sarab chaya ko jugu ala ka hina fanga buya ko jugu ko o de koro foto do ko aljina dawbi yele amana kenin fla fe on fe afla be here wa afla be on de yoroy insha Allah wa kuma fla be sahambe aljina dawbi yele awa baranyuma sarade bi chaya koroy aljina dayele be o koroy asro kadi ni kumaina nyeni vein dayele kabla ni kumaina koroy di koroy asro kadi ni kumaina abaka blala okay ni dugu jera ni ma ko ni eri na ngabitigi dayele be ni na soro ali ko tugumbe adayele be o koroy ko absiga soro ni kumaina afle afere ke kumana bana munungo ko kuma koromay ulu taro sirafe munungo ay daw yere de bi yele nin fla be ka kala ya aljina be ala de kablala bana hadisa kon ngo ko aljina daw bi yele jahannama daw bi tuku shayatinu bi mina ku fereke ku dojo la kola e no gote ni man na ko halni ma daw akuma usaboti arama de baye de soroka don doni mi ga ala kula sungolo fe o yombi sorok majme ifasana chugo ibi don nge sungalo la o koro de ko maradatu munumba no fe she e ka shetane ko limbay o minena ko don negala ana do ba ko mawla goshi ko ma fo shetane rabi don negala ko walma do fana ba ke kuma koromay ka fo ko halni la goshi lite ko kuma koroma di do ala kat deme bina mu'minin no fe chugo mina sungalo la ki boshi shetane na kasi hakemina mana shetane ka bara fanga bi dogoya ila ka dese ila ka ke kum na fa do mejo lokola nga hadisa koni kuma min fo a arab kan koroy ko shayatinu be mine ku fereke nega de la aljina daw bi yele jahannama daw bi tugu shayatinu be fereke
joloko la me ka joloko dula sungalo bonya kama awa ningalo inde fanana no ye sungalo ye baranyma sarata tuko koro la bile de wange pour mo damne to baranyma sarata tuko koro la bile de ma bu barawo barake ka koro shun doronte ibe barawo barake ka koro wati gwanza fe asara bidan yoro mina sungalo ta sara no tekli dobe fara asungalo lama taka sun yere do seli do sadakati bo do qur'ane kala do ala kusma do ibe baranyma fon fenge sungalo la ashini ni yake wati were la tekli anga teli kam min famu dron a jen laban fo chugula sungalo e promo de Allah ta'ala yere de baraji baranyma ka promo ke baranyma na ka fo na kunye ninge ka koro asara kunye nde nga na ke sungalo la min faraka ado baranyma de bet baranyma mi yonda na ke wati na ke chugwe na kerani ikhlasu hakemi abe barakele ndekede nga sara min zori tala ni yo nywana tanzoro atala ni ye o nywana biolo vlanzoro atala ni ye o nywana keme wolo vlanzoro atala ala yere farangange do kuna mate hakere domina mumbo ke baranymana we baranyma ke kera mamina o sembala ya ke chukumina i baranyma ke na ladabu ka dafa o sem siga duika baranyma sara challa awa baranyma yere yake fi alwaqt almunasib watila anyeshi be watimina abebe watimina shibe beato mina kono kumamina fana be do fara bara sara anga jantu ni ngodnuna baranyma kadi alay watibe nga bulu flafa be wati do takade sungalo o watu la bilibili udoy anyon shite sankalula ko kaloy tukaffaru fi السيئات جرم يافا كلو فندو سungalo jurumu yafa fanga ka boka teme wati toka wa dugo jabi kalo fanadu hal ni sungalo tere ngwala kira ko de ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko dakuru nyebe shumba to bulo ashuntike kuma ako alati bawlade o bimine de okay ko dakuru nyebi bulo shuntike kuma na ko ala bo mine de ko o tibbe jango asungalo la mayre shumba ka dugo be jabi shuntike kuma dugo be jabi jango o kele sungalo yere la awa o kaloyi hina kaludu o koreydi ka hina yona ka yondeme shahrul muwasat was sadaqat yondeme kaludu sadakati bokkalo sungalo sadakati bokkalo sungalo yondeme kalo jango mali nyina nama sungalo nyina nama koni ni wartiyo wartigi ni telagalaga to koni ibi mom soko gwamvuru la ko onge abfoni wati de mako aw ta'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba tada ay kuma dama do mun fo saka tukuna wala sadakati dobo fara nyumaya dobo fara barajika ni wali mun o dama do de fle ka nyon zoro sisa afolo sungalodu aflana geleyaw de tukutugura nyona kasoro kana sungalo si jamana kono o geleya nunu mo kala hala o tekele hala de adoni geleya nana jamana kono
mado kon uka gele men ko do bora sorotala note ka fo ko ay fenjien wiwa ko dunu ka nyana ma ko do la ay cena ala illa fiya ka buma ala barkada sa kana kashifuke dhalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadl alazim wa ala ira de kafsa mandiya ba ke ma ini mam yaja eta eka halay me ko do bora sorola do bora marsila a chama bijigi kuna kalola chugomina walma 24 heures kono hakem bi fire hakem nge ikam minawum hakem mi livrer do borola do ta gelew da may awa do tay la'alla abbe soro mi nge naba to abayre ne maka se hakem na kusube do borola nganunum betay naflay jon dakoro o imamunum be balo yawmun bi yawmin olu kay balo dona dugu jedi nu ma fenzoro bidoro bitle ko ngona shin o de kacca malien la o de kacca wa fo ko mamunum bu débrouiller o débrouiller ngono wa to gade débrouiller re ni bisika do ni mbeyo tuko yere de te do bulu koy débrouiller halisa ni be ibisika do ni nge hali débrouiller yere sete do tuko yere de te do aslabo ibal maslameka fandaya manase ko sungalo seto min fle foi jorota la kamalu bore kilempew dama soroko jo aka sogono ode hami ba shanyena milliard tigilama million keme chaman tigilama no be sella nyon kere fe baka la hala don ina bebe kredi no fe kra mingo ko hal ni naji tobi ayo fo Abu Dharri ko ni naji tobi ki ka jichaya ki sigiyon laje na nyeci be mie ki ka do sulu katlaka fokun ko mama limaniya mami fa debe ki da asgiyo kongoto shimbe abo kalama laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir wa dhakara Allah katira o imma min akraini be fo saw edum ba feka ala kira ladigi sallallahu alayhi wa alihi wasallam hala fini don chugula iba feka ala kira ladigi hali abunji chugula iba feka ala kira ladigi sallallahu alayhi wa alihi wasallam hali agisi treke chugula afo minga bonka tembo beka ito fana laje ni tayi sebe ni ala ko bi sebe la barabado bi luka bo ala bulude ni tariku flekana ala bi hina minge jona aka hina kama ala ka davona ude ka cha ala ya fara karima ala hina na karla minga chala de we nyuma ya de ayuma ya kala wa ala ko de ku kada le kwale bu feri kwale be nyuma ya kala u fe ala kira ko sallallahu alayhi wa alihi wasallam ko ala be nyuma ya fe bela hanna be kandigeli ke kwa ka nyuma ya kala awo kira chena ika kuma do ado ka ba koy efe kandige to nyuma ya membo labli fona ya kandigeli dabla sage kira ko ay ibi murud dajja ka lafiya jona kana murud dakuruta ka foka fatodo kana sama fana ka kurundu ka fufu ka juru chora kana ka aboka bia koka ka fado kari ka ba makandige atiketi kana na ni ladabu ka murud dajja kana meka triki akrayni yin sallallahu alaihi wasallam bagawndila alkira ya fa sallallahu alaihi wasallam ko ala ya farace ma wulu min wa bato minna amski kan ya disan nun lame ma ya fakira ma wulu minna adama dedu islam yodu ini min bi selim misri kele ngonodu ini min ga da grembe nyonaku
min muso bina sɛnɛ minɛ i muso fɛ e t'u ka lahala dɔn wa ka bɛɛ de kɛmɛ k'i yɛrɛ kalala fili cayara bi dɛ wallahi a bɛ yafa ma ko tɛ waritigi jahili cayara bi dɛ jahili kɔni ya kila ye kuma jugu de fɔ kuranɛ de ye kuma in fɔ yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf ko maa dɔw bɛ yen u ka ta'affuf u ka se yɛrɛ la n'u ka qana'a yahsabuhumul jahilu aghniyaa ko jahiliw dadɔnbaliw i tɛ ko dɔn ala de y'a f'i ma dɛ ne tɛ dɛ aghniyaa k'olu b'a filɛ ko baanaw de don koyi min at-ta'affuf u ka se yɛrɛ la kama o fana ka di ala ye o gɛlɛya mana kɛ cogo cogo ka kun ni yɛrɛ ye ka i toro yɛrɛ kan o ka di ala ye muminina kana to fo mɔgɔw k'u ka hɔrɔnya feere f'a ka wuli ka taa magariko kan fɔ e ye n'o tɛ i t'a kɛ kana kɛ o ma fasɔn ye sa adamaden ka keguya dɔgɔyara ala ko la sisan dɛ wa ne kɔni b'a kɛ yɛrɛ kalala fili de caman tɛ ten t'a dɔn yɛrɛ a b'a kɛ komi a t'a dɔn n'o tɛ walahi a dɔw b'a dɔn jango setigi minnu tɛmɛna fantanya sira fɛ e b'a dɔn e bɛ k'a miiri ko ko caman ko tɛ se ka kɛ bi a dɔw kɛra e yɛrɛ la ka kɔrɔ n'a fɔra ko mɔgɔ ka nasɔngɔ ko b'a kamana gan mɛ o bɛ kɛ cogo di baliku mɛ ni hakɛ dɔrɔn ni e y'i hakili jagabɔ kosɛbɛ adamaden de bɛ ɲinɛ e yɛrɛ tɛmɛna nin sira dɔw fɛ bali i yɛrɛ ye dɔw kɛ o ka gɛlɛn nin yɛrɛ ni min da ye da si dɔ ye e wolola nɛɛma na ka mɔ nɛɛma na o tumana i bɛ na sa an bɛ a mɔgɔw jiri la e mago bɛ f'e ka kalansa de kosɛbɛ f'e ka bilasira fo jamana yɛrɛ de tugu ka jira e la o fana mɔgɔw bɛ yen maa dɔw bɛ yen dhalika fadlullah olu nana mɔni sumanen sɔrɔ o wolola hɛrɛ la o mɔna hɛrɛ la n'i y'a fɔ ko maa bɛ dɛsɛ nasɔngɔ na ale yɛrɛ bolo o ye kabako ye n'i y'a fɔ ko maa bɛ dɛsɛ malo 51 na ale bolo o ye kabako ye tiɲɛ na nin fɛn ye a bɛ ne kɔni a bɛ ne fari fa kosɛbɛ a bɛ ne maloya kosɛbɛ i mana ye ko nafolotigi b'a ɲɛ ci fanda ka kini dun dama a ma foyi wɛrɛ ɲini fo n bɛ dumuni min dun ka balo n'a ye o ye diyagoya de ye koyi a bɛ se ka sabali fɛn bɛɛ kɔ o tɛ se ka to yen dɛ fo n'an b'a fɛ ka ɲɔgɔn fasa kɛ ala dun y'o kangari d'an ye ni foyi ma sɔrɔ ni kini ma dun a bɛ kɛ cogo di a maaw bɛ taa malo kilo 1 u bɛ t'o de san sɔgɔma o sɔgɔma dɔw bɛ taa kilo 1 tila san dɔw bɛ taa kilo 2 san a ɲɛ bɛ bɔrɛ minnu da feereli la kɔrɔbɔrɔ bitigiw kɔnɔ n ko asilamɛw de bɛ t'u pese a tɛ bitigiw kɔnɔ ni donna i bɛ malo bɔrɛ da feereli sigilen yan i ni minnu bɛ seli n k'olu bɛ t'o de suma sɔgɔma o sɔgɔma kaba ala k'a da a yɛrɛ tɛ jigin a hakili la k'a bɛ bɔrɛ san k'a jɔ sunkalo setɔ in na jango mali bilama o kɔrɔ ye di siga foyi t'a la gɛlɛya kow bɛ an dala o ala y'an lajarabi ni gɛlɛya kow ye nin kuma in na an t'o da faama kunna dɔ tɛ t'o kuma transformer ko u yɛrɛ tɛ kuma nin ye a yɛrɛ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an bɛ nɔgɔya ɲini de la nɔgɔya ɲini n ko an b'o gɛlɛya de la fa inna ma'al usri yusran n ka kuma kɔrɔ to ye n ka kuma kɔrɔ ye nin kuma ye ɲɔgɔn dɛmɛ kuma ɲuman ye parce que jamana in kuma ka gɛlɛn dɛ i ko n k'o dɔrɔn u bɛ taa kɔfɛlanin tigɛ k'a ɲɛfɛlanin tigɛ yɔrɔ maa caman bɛ kuma na maa minnu bɛ a fɔ a kɛ tan munnaw da don a tila ko an bɛ catiri bɔ de la yan ni kuma ko nana kuma min na i bɛ kuma kɛ ni kuma ko jumɛn bɛ yen sisan kuma ko tɛ yen fɔlɔ koyi ok tuga kuma i yɛrɛ ma ten dɔrɔn an tɛ video kɛla yan dɛ an bɛ yan ni sɛbɛko kuma min nana ni fɛn kan ka fɔ o la an bɛ se ka fɛn fɔ o la an bɛ fɛn fɔ o la wa adamaden yɛrɛ fana kuma dɔw la hali ni ko dɔw nana maa tɛ kuma ko bɛɛ la koyi ko dɔw bɛ yen o t'i ka domaine ye ko dɔw bɛ yen e yɛrɛ da tɛ bu fiyewu la i ka kuma tɛ foyi ɲɛ o la an k'an janto o la bana jamana bɛ waati min kɔnɔ a bɛ lajara bɛ kuma kɔnɔ jamana bɛ crise kɔnɔ o kuma in na dɔ bɛ fara ɲɔgɔn dɛmɛ sara kan ala y'o min fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ka maa dumuni don gɛlɛ la o sara ka bon silamɛw an k'an janto nin na dɛ
ni bɛ nin kuma ninnu fana fɔ an caman b'an sigi ten k'an da wa k'a ko k'u kana di ne ma o y'an caman ka bɛ kutuba de lamɛn ten a ka nin fɔ dɛ a ka nin fɔ dɛ a ko k'u kana d'anw de ma kana miiri ten dɛ adamaden bɛɛ bɛ cɛmancɛ de la hali ni bɔrɛ kelen dir'i yɛrɛ ma min b'i kɛrɛfɛ ni fɛn ma o ma fɛn sɔrɔ dɔ bɔ ka taa d'o ma alakira ka sahabaw tun b'a kɛ ten de sallallahu alaihi wasallam ni nin kuma fɔra e tɛ waritigi ye dɛ nka tiɲɛna sunkalo in na i yɛrɛ bɛ se ka hali n'a kɛra bɔrɛ kelen wali fila ye i bɛ se k'o saraka ten maa dɔ tɛ waritigi ye nka a bɛ se k'o kɛ o waritigi tɛ dɛ nka a bɛ se ka malo bɔrɛ kelen saraka ten a bɛ se ka ɲɔ bɔrɛ kelen saraka ten a bɛ se ka sukaro kilo damadɔ saraka ten a bɛ se ka tamaro dɔ san ka sadaka ten bɛɛ de k'a filɛ ka ɲumanya dɔn ŋaniya ta alakira ka sahabaw tun b'a kɛ ten nka sisan ni kumana ɲumanya kan dɔrɔn an bɛɛ de bɛ sigi an bolo fila dan sen kan nin kɔni ye waritigiw ka ko de ye walayi a kumana waritigiw fɛ bi a ye tiɲɛ fɔ dɛ a tɛ kɛ ten dɛ tiɲɛ in bɛ kɛ ka fɔ an bɛɛ de ni yɔrɔ don bɛɛ de bɛ cɛmancɛ la hali geribu dɔ bɛ se ka dɔ sɔn a bɛɛ y'a jɔ misiri da la e yɛrɛ ɲɛ b'a la maa o maa bɔra a bɛɛ ɲɛsinna nin de ma e ɲɛ b'i tɔ kelen jɔlen la o ma fɛn dɔw ma n'i ta kuma sera i tɛ dɔ d'a ma dɔ d'a ma silamɛw bɛ ten ko silamɛw ka ɲɔgɔn kanu n'u ka ɲɔgɔn minɛ dɛ k'a bɛ komi farikolo kelen mara sunkalo in ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don jango ɲinɛ sunkalo a y'a cɛsiri k'a fari foni ka baara ɲuman kɔnɔ i bɛ min nafa k'a ti i b'a bila i yɛrɛ de ɲɛ nka Ala b'a fɔ a ma de ko wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayr tajiduhu inda Allah huwa khayran wa a'zama ajra ko a mana min bila an ye cɛw fɛn tiɲɛ ta tɛ ko i bila yɛrɛ ɲɛ don i bɛ min mara Ala yɔrɔ a garantilen don ka tɛmɛ i bɛ min bila banque la kan a garantilen don ka tɛmɛ i taa min bila kalifa tubabuw la kan a garantilen don ka tɛmɛ titre foncier kan foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ n'a garanti tɛ ka tɛmɛ min kan i bɛ min mara Ala fɛ yen maa ka foyi tɛ tunun Ala yɔrɔ Ala y'o de fɔ ko an tɛ ɲumankɛlaw ka sara tiɲɛ dɛ an t'a yɛbɛbɛ n'i ye min mara Ala fɛ yen i b'o sɔrɔ yen k'i b'a sɔrɔ yen a dafalen a hɛrɛ ka bon ka sago ye a di don min na kan wa Ala yɛrɛ ka fɔnisiraya kɔnɔ a ye faranga caman k'a kan yanni i ka se yen an bɛɛ dun kun bɛ yen ka dɛ maa de b'i n'i ka kaburu cɛ janya kɛ n'o tɛ waati janko bɛɛ tɛ koyi a man d'an tulo de la nka an bɛɛ bɛ kɛ ka yan de jɔ ka ɲinɛ yenfɛla kɔ adamaden bɛ fɛn o fɛn ye a yɛrɛ bolo lahara o bɛɛ de ye i to yan ka min bila ka taa kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya a ye dumuni kɛ a ka min awa fɛn minnu filɛ a bolo a yɛrɛ ye minnu bila ka na a ka diɲɛ don tɛmɛnenw na olu de don koyi an minnu ma fɛn bila ka taa olu kan bɛ ya laytani qaddamtu li hayati ne ta nata dɛrɛ hali ne tun ka fɛn bila ka na n ka nin ɲɛnamaya in kama hayhat c'est trop tard taara ka dan kɛ wallahi ni bɔra ka ban kabi i ma n'i yɛrɛ ye sigara la ka sɔrɔ i ma se ka min kɛ Ala ko la a banna o tɛ kɛ bilen o tɛ kɛ bilen dɛ jango nafolo ko sira fɛ ale yɛrɛ nimisa man jango ye ala tɛ mɛn kabi i ma sa e yɛrɛ ka décision bɛ bɔ a la kabi i ma sa ni Ala ye si jan kalifa maa o maa la kabi i ma sa a tɔ bɛ ɲɛnabɔ i sigilen ɲɛna yan u b'a tɔ ɲɛnabɔ i sigilen ɲɛna i halala ɲininen k'a fara ɲɔgɔn kan u b'a tɔ ɲɛnabɔ i sigilen ɲɛna e ka hakilila tɛ baara k'a la bilen la'alla u bɛ se k'i bonya dɔrɔn ni dugawudenw don la'alla u bɛ se k'i bonya n'i ye min fɔ k'u kun kɔmi ko ɔhɔ nka olu b'a kɛ cogo min olu b'o dɔn parce que e tɛ wariko faamu bilen wa faamu tununa e la o e t'a tigi yɛrɛ ye bilen o jango diɲɛ laban in na ko dɔw yɛrɛ bɛ yen olu kan ka an tɔ waaju ka taa fɛ qisasu waaqi'iyya dɔw bɛ yen a bɛ lakale i ye a kan ka adamaden sɔn hakili la u delila ka na cɛkɔrɔba dɔ ka baro bɔlen ko cɛkɔrɔba de banana cɛkɔrɔba ko a b'a ka du dɔ feere k'a bɛ taa a yɛrɛ furakɛ kɔfɛ dugukolow de ka ca a bolo
awa e client ini kana client nana u fora u bena ku bita war tagana u mena u mana e toro e cibla kwa keradi ku video nana fo kwa ferel mabo ko jadeu dara fo ko fa botote banana kwa binu ko war chien fu ay ni dem façon de ka chance de ma fi tay non jide nga de ka chaba wa be de kwa binu ko war chien fu kwa botote banana o akara tuko disa ni jeya e sabali ni mejula a toro ko akundu min verida kwa ta warta wo ay min vo ko te blida ko ni min be ay na do na do toro tara ere furake ala ya kene ya fana ko do be ala to jamala ko mulu baliya do be ala to jadu mashila toro tara ere furake kene ra nana ay dayoro to be ka be feri na be min sarakata bo sarakati da be min no abotu ma tsaki ka fendo ni ndimva songo o denjol jol do bino bon gwara da faka du golla ka tike misri ire nyene ma ka yoro ka tike misri ire nyene ma kibero sarakati kiba adu here da baba ka tikai way tiga gaay ko ikoro law ide seraw do ta ko do sa to ko yoro do ke misri ko dengo ko na mbaare ma baare mbakay o bekera ni bon ko kilina basa to wali fasa to ko yoro minge misri yoro kacha ko na ba sebema kwa ire ba kai de ma ko mangede nga udobala weche fogo hey ni mimbi sebela yira ka ke koi na aski ka de nga saraka bo kono ka e ka banga na fulo ble yira nyela hara kisiki ko de saraka ido mi saraka bi ba unye nyete ere la usraka wo de bu kala wala folo ere bi ku ke unyena ala kula folo no kera isale ko fe bitmenayo wa natu ma qaddamu wa atharahum enga ere choroba masigake ere mchoroba masigake kebi isale bi jigida uluka kaburu kono fui tibu yoroki sorey nunumbe nyere ko halatibe ay hina ayre la akana ke ma wero fekati ma ayre kunka alkirayo de sallallahu alaihi wasallam akwa joni ngana fulo kada au na cheta ba ko na fulo men gadi aye be ko ya ayre tadi kada oron wote ko ma ikoro ke de do ke de yira tan ngile ngayala foite ba ala labo jara kira ba feka darsu du ma fa kira ko akwa cheta ba ko na fulo abodo ko de abita ka mindu ba cheta ba utay ko ayre tabo doa abi min blaja ala yoro na ko abubakar siddiq bambe ti nganya na faro ko uthman be nganya uthman radiyallahu anhu abdurrahman bin auf zubair bin awwam hey nunun daraja qoratara ala yoro ni ala kafsa mande thumma bi a'malihim o ko fedu ka baran mo wi bara munun ke akilun kilin ya bluka mizan ne ba foko kuludu abakar donani jumei aka fonsiria aka fanda neme deme minati fui wore sura ala funa kira ala je ay jonjoli sanku ka hora jomunu ko shedo la faire kwa ma kari ni ma nyibi jon yere sanga horo ya ita ke ma fanga mawya parce que folo ni ma horo ya fuka ta sa abo doyi e ko ni ma kam ma ila o tigi nyena fona le fara kuma mina ko ake jon fanga mawi ma la fulu ma desele ma naga shilun e bulu de horo ya akoda ko ale te fo yini nunu horo ya la fo ala jati ata yini ka baraka e dunna tawla ata yinu ka wali yumando ata yinu ka kefanga aye ale te fuyina na ko ala jati Abu Bakr as-Siddiq ay alakira deme naka na fulu ka tasirla wana fara ko ay alakira deme anga je labata shite de aka na fulu du ala kodila akorote don ko di alakira deme alakira re adulla Abubakar jorani fandan juliye ka alakira deme ka fandan dunta ka deme ka deseba to dunta
Uthman bin Affan, Sayyidina Uthman. Alkire ko badama do fo ni wati korote amba be fo kelengeli akuba dama do kira ko afon fe ko ni mamiya ke kibi do aljina kono Uthman de abetiyata Sayyidina Uthman la to do bi Uthman min neni bikoni Sayyidina Uthman mo to ma dala gwanzangu Uthman radiyallahu anhu akabaru bilibile do alle kolosa kad islamu ma Madina kolomi ni be jita la sara de l'islam be jiko geleyala reko commerçant aka kegu wari ni kodona famia bala kafara limaniya min ala ya sawla islamu tu jisro ka minu majisa kolo du yahudiya de tay kira islamu shu ko joni me kolo inza Usman ko ne ngani kile yahudiya ke ma do aka wari na kolo yin ka firma ta feri ko abi jide feri du jeoje arade bina jo abi jife Usman nana ko me kolo ba fe ga kolo tlanje sa kolo tlanje ferili ambo nyedo abi juru dala ka tla walla obsega ke kolo tlanje kile kile mi dati ba kile kile tay kile kile ati tay ay tlanje sa Usman ka do kile kile ata kile kile yahudiya ke tay islame be yela manawra yahudiya ke ga sugu bina ni riwaya do kan na chikoy halno ya sura do mani beddi tay yahudiya ke ka do kera mashi zaji tabli be ba bla ka Usman ka do kono yahudiya ke ko hukma atot lanje sen ga faraka ni te kolongola bli Sayyidina Uthman jaysh al-usra alade o kele blasra tabuka kele ko alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ay islamu shuka ke o kele infana demenika Usman tura abake ka ko ke riwaya nunu fofo mbenyongo nga kwasira hake dola Usman ni sanu donnana awo charade kwar kirere be sanu ingeta bayi le mata be sanu bi bulo do sanu ko rabaketa ko do da alkira ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm ko Usman mana minge bi kofe ko foi to labli ko foi ta toro bi kofe ay minge ala ya farama koray halaka wati natala okorote ko alkira israda ila ko aka kujuke ga alkira ya don nin kofe nin ma faraka ala barkada na kan mayaka foi mabwala mawti kiga tanu gwanza Abdurrahman bin Auf ngi islamet na fulutuku de alkira tila sallallahu alaihi wasallam wi baramu ngi islamet kabu nafakati israfi nyuma ya israfi ngabi onda ko ngema ambu lametindro ka ulikata onda ngoni ngembe min de mena utemena we barudi we qissa ya umba lametindro ka ulikata ati yele mafui dona ma fongo here kala utide ma munu be doke ni makande e matici fe kala barkada ala here kelmi no yeyi o munu kuma kambe munu mai ka anu luto nyona ete warti fasane chara bide man nagashile chara ma barka bane chara ena fulti yere soro ma dan ayre amso adin aka dukuno mgonu ndama mu warti façon na faj membe ila bede kambe sigidalate bon komandi mgowe mali yere de hashide bon goma ko bi jam roye fula ma yemwe ko bi jam teke cheganya ke ga publika ya iba fe ka ko jam roye ko jam ko keke mo arab ke ko aka beitu la beitu sharia la kun ma masika dambe tanga ala ina fulo dima ni masiki dambe tanga no ko ni fuga te teke fuyi dambe ti tanga bi arabu ko te ko shay'ani yasturani kull aib العلم والمال
ko fɛn fila bɛ yen a bɛ adamaden lebu bɛɛ sutura a fɔlɔ ye jumɛn ye al-ilm o ye dɔnni ye a filanan ye jumɛn ye al-mal o ye nafolo ye nka n'a y'a baara kɛ de don dɛ ne y'a nafolo n'a fɔra ko a bɛ nin ɲɛ nafolo baarakɛla ye o ye nafakati de n'i y'a nafakati n'i y'a don a siraw fɛ ni bi tɛ sigida nafolotigi e ka na k'i bɛ maga a la bani hali y'a ye sigidaw la bi filɛ ni galama ci yɔrɔ u bɛna waritigi ba minɛ dɔrɔn polisiw bɛna dɔrɔn k'a minɛ ka taa n'a ye karamɔgɔkɛ ni kunun don hali ni i jo t'a la u tɛ se ka taa n'i ye nɔgɔya la i ye ɲuman kɛ minnu ye olu bɛ wuli k'u jɔ nka bi n'i ko a y'a minɛ i bɛ bɛɛ kama a jo b'a la walayi fo nin mun ka kɛ cɛ ka dɔrɔmɛ tɛ sɔrɔ foyi n'i kogoya mɔgɔw ye hɛrɛ de tɛ i la ne m'a fɔ hasidiya tɛ yen dɛ nka an ka kɛwale ninnu de bɛ dɔ fara hasidiya kan cɛ tuma bɛɛ e bɛ ka muguri ka taa an tɔw b'i kɛrɛfɛ i kɛ mɛ k'i ɲɛ ci an ka ten n'o tɛ n'a sɔrɔ ko e muguri o muguri i kɛrɛfɛ fantanw bɛ muguri i nɔfɛ dɔɔnin kuma b'u k'u yɛrɛ ma juguya maa b'i yɛrɛ kɛlɛ i mana kɛ hasididen ye cogo o cogo ni maa ni dɔ farala a ka pilasi kan a bɛ ka dɔ fara a ka sɔnni kan dɔ farala a ka bitigi kan a bɛ ka dɔ fara a ka sɔnni kan e bɛ mun ɲini sa dɔ ka fara o kan kɔ ni e yɛrɛ m'a sɔrɔ an ka fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a dugawu kɛ ko ala k'an sɔn ko k'an sɔnbaw sɔn parce que ni kuma dɔw la hali n'i yɛrɛ ma sɔn min b'i sɔn n'o sɔnna i b'a waritigi fɔsɔn bɛ koja mɔgɔw ye ten hali n'a fɔra ko a y'a ka mobili falen da gɛlɛn dɔ k'a dɔ sisan n'i y'o ye nka n'a tɛ fɛn kɛ mɔgɔ ne mɔgɔ b'a ka mobili la an ka filɛ ka an yɛrɛ kanu don ɲɔgɔn na sa adamaden ti sogo ti dun koyi a kɛwale de bɛ dun adamaden ti koja maa ye gansan koyi e yɛrɛ girinna jɔnni kan n'a nafa tɛ kaba ala ka diɲɛ da adamaden ma kɛ adamaden fɛ n'a nafa tɛ hali ala n'a ka alaya b'an wele ka na a yɛrɛ kun ma y'a dɔn ala kɔni ni bato ka kan ala kɔni ni labatoli ka kan nka o n'a ta bɛn nka b'an su ka kɛ a kanuni ka ni hɛrɛw de ye k'o kɛ ka courage don an na ka taa fɛ maa minnu kɛra ne fɛ maa minnu ye n bato nin bɛ n bolo olu ye yan n bɛ nin k'u ye n bɛ nin k'u ye a ye dɔw telima bila ka na yan ka dɔw layidu ta an ye hali ala ye siran min n'o ye ala ko yɛrɛ halisu ye a bɛ layidu ta ko n'i siranna ala ɲɛ n bɛ nin k'i ye n'i siranna ala ɲɛ n bɛ nin k'i ye e ko wari bɛ kun ko mɔgɔw ka kɛ e fɛ i tɛ foyi k'u ye aw i t'o sɔrɔ dɛ i tɛ se ka ji yɛlɛ kulu fɛ dɛ ɲɛnɛmaya taa cogo t'o ye dɛ al-insanu abdul ihsan ahsin ila man shi'ta takun amiruhu adamaden ye ɲumanya de ka jɔn ye e ma deli ka kuma in lakali i ye yan arabukɛ dɔ tun bɛ yen a bɛ nafolotigi dɔ contre la nafolotigi in tɔgɔ tɛ se ka fɔ a ye u mana tɔgɔ la kuma fɔ baroda o baroda la ale kɔni bɛ min fɔ a ka ko la o ye juguman de fo kuma in nana se nafolotigi ma a dɔn n'o sera o ma i b'an naloma dɔw kan bɛ ten ne yɛrɛ t'a dɔn k'ale bɛ yɛrɛ bon a bɛ tan de dɛ mɔgɔ dɔw bɛ bila contre la e yɛrɛ t'a dɔn k'u bɛ yɛrɛ bon nin dɔw bɛ sa ta sɛgɛn na fu foyi tɛ n'u ka hasidiya tɛ karamɔgɔkɛ hey nin ka teli ka tɛmɛ nin kan dɛ o cɛ ka kɛ o ye o a y'a faamu ko a y'i den ka giriman fara ɲɔgɔn kan min fanda fanda yɛrɛ hawujala tɛ bɛrɛ koyi ok dalika fadlullah e ka nin hawuja k'a bila kuma fɔbali fɔ la o tɛ bɛrɛ yɛrɛ e bolo ale hakili yɛrɛ tɛ to a la k'i y'a kɛ maa min sigilen bɛ ka sɛngani kɔnɔ n'i ye 100 kilo ni 50 d'o ma y'a dɔn i y'a hawuja dɛ a ye giriman bila ka taa di cɛ ma min kɛ baroda wɛrɛ sigilen u ye waritigi in ka kuma fɔ cɛ y'a tanu mɔgɔ kabakoyara koyi u ko e ka karisa tɔgɔ duman fɔ e a ko ɔhɔ a ko jubilatil qulubu ala an tuhibba man ahsana ilayha a ko Alahu Taala yɛrɛ de ye dusukun kɛ o cogo ye ka wajibiya dusukun ka maa kanu maa min ye ɲumanya kɛ ka taa ma bon Alakira dun ko an tɛ don alijinɛ kɔnɔ f'an ka ɲɔgɔn kanu ko ka tila ka sira dɔ jira an na ko an k'o kɛ ko an bɛ ɲɔgɔn kanu k'o ye foli ye n ko foli de kɔrɔ ye ko ni foyi tɛ yen
n'a dana foli jalama kɔrɔ ko foyi wɛrɛ tɛ e ma ala kira ko a ka kuma dɔ la sallallahu alaihi wasallam ko la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhak biwajhin taliq ko kana jɔ ɲumanya foyi la hali n'a kɛra ka i nisɔndiya k'i silamɛya kunbɛn o nisɔndiya min fɔlen filɛ hadisa la an caman m'a faamu ko kana jɔ ɲumanya la hali n'i bɛ yɛlɛ k'a kunbɛn o tɛ waritigi ka yɛlɛ ye dɛ fɛn b'i bolo ka di maa ma ka ban ka fɛn d'u ma ka yɛlɛ o fɛ ten o kɔni o ye yɛlɛ jurumuma yɛrɛ ye o kɔni jurumu yɛrɛ b'o la parce que n'i nisɔndiyara maa fɛ a hakili ko e bɛna ko ɲɛnabɔ a waritigiw bɛ yen dɛ i bɛ na a bɛ nisɔndiya i fɛ ten ka yɛlɛ ten k'a fɔra k'i k'i silamɛya kunbɛn ni nisɔndiya ye o ni maa dun nisɔndiyara i fɛ i hakili bɛ sigi i n'an b'i mago la maa o maa yɔrɔ n'a nisɔndiyara i fɛ i hakili bɛ sigi bon a tigi hakili sigilen kuma bɛ e nana bɛn kuma kalan dan na an yɛrɛ ka marché sumaya an bɛ sisan bon a donna tan a bɔra tan an bɛ chantier la n bɛ nin na n bɛ nin na an mago b'o la an bɛ dumuni ko la e bɛ chantier ko kuma na cɛ bɛ malo ko la e bɛ marché ko kuma na e ka marché ni nin ka malo ko bɛ ɲɔgɔn ye sira kan nalomaw yɛrɛ e tilala o e tilala e tɛ ta tɔ ye chantier ko ye sokurajɔ ye nin bɛ dumuni de ɲini nin bɛ luwanse de la a bɛ dumuni de ɲini karamɔgɔkɛ bɔrɛ kelen d'a ma a ka taa a kana to ka fantanw daga bɔ a da la a ye hɛrɛ de k'u ye fɛn min n'a bɛ kɛ ɲuman ye ka n'u ma isilamɛɲɔ i b'a dɔn m'a fɔ maa minnu bɛ ala ka nkalon dilan dɛ minnu ka métier kɛra delili ye n kan d'o ma dɛ nka e silamɛɲɔ i b'a dɔn a b'i dɔn o n'an b'a ka 5000 kungo la i bɛ 400 bɔ ka d'o ma sabu i b'a fɛ a ka kɛ geribuya a ka bɔ yɔrɔ a ka taa yɔrɔ wɛrɛ o ka 400 d'a ma yɔrɔ i bɛ taa 5000 fara ɲɔgɔn kan kuma o kuma 400 i bɛ tila o la kuma o y'a sɔrɔ i kɛra geribu ye ala ka hakili ɲuman d'a ma mana sunkalo in ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don sahabaw ye n den sira jira ala jɔn ɲuman tɛmɛnenw ye n den sira jira u tun bɛ hami ni ɲɔgɔn ye dɛ fo an k'o de segin silamɛya kɔnɔ a jɔyɔrɔ ka bon kuma dɔw ka tɛmɛ wajuli kan koyi waritigi kelen bɛ se ka silamɛya kɛcogo ɲuman kanu don maa dama min na n'a kɛwale ye n'a ka ɲumanya ye n'a ka fandanjigitigiw ye o nɔ ka bon kuma dɔw la ka tɛmɛ wajuli kan wallahi i b'a ye sigida denmisɛnnin bɛɛ a bɛ ɲumanya kɛ fɛn o fɛn a bɛ ɲumanya kɛ du o du ye hali n'u m'a to ala kama u b'a to ale kama ni karisa natɔ filɛ nin man d'a ye dɛ n'a y'i ye nin na n b'a kɛ i ka ɲumanya nka n'a kɛra ni min ye hɛrɛ ni sɔrɔ i bɛ datugu i da la ka biro datugu i da la ka misiri bila ka jama bila non bon sisan mɔgɔw tiɲɛna sisan kɔni fo ni non ne tɛ ne tɛ don maa la karamɔgɔ i bɛ dogo mɔgɔw la e tɛ don maa la i tun bɛ don mɔgɔw la fɛn t'i kunna tuma min na i ma don mɔgɔw la fɛn t'i kunna tuma min na k'i donna mɔgɔw la ni min ye fɛn sɔrɔ i bɛ ban mɔgɔw la ko non ko an ka siran ala ɲɛ ala ye sɔrɔ minnu di n'i sera ka min kɛ ala ye n'i sa kuma cɛ o dama de y'i ta ye i bɛ taa ka min to yan o bɛ kɛ min ye e t'o dɔn bilen dɛ aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أمكمين كاسرون يا كما بلا يوم دم كوينغا ني علي جمع ورجرا أنا سمالو كما تو أنا تملو إني على السلام نمبارين أنا نسي كافلكو كما غوانزا دولا أنا كما نونتا أنسبلا أنكلي غلبي نوي نيومايا سمالولا أكدي عليه على كرير صلى الله عليه وسلم ko sungalo de fɛ dɔ tun bɛ fara ala kira ka fɔnisiriya kan ko a kun fɔnisiriya bɛ sungalo la ka tɛmɛ baji woyotɔ kan ko ala kira kun fɔnisiriya bɛ sungalo la ka tɛmɛ fiɲɛ citɔ kan y'a dɔn fiɲɛ citɔ tɛ pan maa kunna dɛ y'a dɔn baji dalen ka fɔnisiriya maa tɛ hakɛ dɔn o la dɛ ko ala kira kun bɛ ten sungalo de la sallallahu alaihi wa sallam wa kira kun bɛ taa kuluwo la garu hira ila yani wahayu ka jigini damna ka ko kira kun bɛ taa ye fantanw kun b'a sɔrɔ foyi
kana desebato gen akana fanda gen idewni modi umbe kemi ko fe to don sira alaye ijurala irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa amin minke ka kuma kunje mauma be geleya kuma ke fursay kibe here nyino kono aka gele nyina ba aka nye ebulo o kuma famba nye bishin fere kelawma ya do halis ma chama e fen fara do fara ka fe do pirika ka soro yelema foi ma do aka fe soro chukula do yutada ambar ko kuna do bunu tada sungolo kuna sungolo kan ken no ya kuma inga amake mo wele kanan no ya ma kuma mina do be ke ka o wati gelenke feiri kuma ka be sungolo kon mana kasa mana boka ba be do bitigi woni angoro dilawni fo be singa dondoni fara ka fe ngati mo be femuna kwa gelera ne ma fo ni gelera mi ye chen ngando mada itara ta yoro la ya soro do farala kai ire na doni fara kai ki ka tono soro ngando ma ngama ma ye mo ka gelera ke tono yini nay adama dum be mo be no yala kumamina wal ma gelera be adama dum ga kumamina ki bit no yini o kuma ebe here de yini o kuma ebe na folo de yini o kuma o maga ibo war bunum fara nyonga de o balaw de benyefe enye ana folo ci nafaw ebe ma do kele ko ka fara nyonga be singa na cienti mate cienti ko foy do ana ngania de mumin de teke ma ngania cukui ski ma be geleya kuma ko ka gelen kuma mina ebe dore geleya ka faraka ikan nafa yini ni kama o tigi ko ka gwala ide asuma ka yire suma ka le atiki ka nigela sira hakemina mambe mo nye gwane we mamim mbo i profiter au fait wallahi am robi hal nu yaye kuy mago gelebe fela wati dola ko abitiki to datkura oroni be abaka tono yini kuna na yaye ko feinte ma wore bulu na lete fuy gore makede alle amankera ka toto ale kele de bulu aba abe do fara afrika wal ma nyebala enye bwambe kira islamu ko nyonde me bebini anga nyon hine mine bebini wala kira dilaka chedo ka baruko ko chen ka ma baran man fuy ke mi bakish nga ko akume juru de do mo wala na fulu baraladu ka kumba fa ka juru kan nawi nay gelebe ma maka ma fo min da e baide nga gelebe ma maka akwai o magoto la ala na re magoto ko che don sababu de flen yal dina kono ko ay fiyeli minge juru mantiki gelebe to ka akumbo de fo aka juru kan nawi na tara sura gelebe ma maka kana chorin ka fa andi ta na masara ai bitigi fana kanga ala yini commerçant bakanga ala yini sungolo ina hal na kira fe dan wali muuma ka doboy ka tonona wala saslamo ka lafiya an ga ngo de nganiata ngana we sungolo ere ke tereti kuma e ko ke na fulu yini kuma e ka do fara fe be prika ka fe be gelea mado ibi sugoro sabbi keme ni na fara ko kalu yera doro shini bita suru ga ke keme ni mugai te e mata sugoro kura fo isan sura ay min zan sura o to de fle anga sra alayi ayre kuna anga sra alayi anga bara nyoyo la adama de ibi ko kulay ka alayi no koina qur'ane o defo iye famayo alayi ni ka fangana ni la dirani clinier iye na fulo tigi alayi ni ka na fulo la iye commerçant yo ika jago ketchula alayi ni ola nyuma ya du ka kubela nyuma ya keraw de ka da alayi irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa ayre dama be hina mi nge nyona de o hina de bo ala yoro ka sanga ayre ka hina nyona ma note male ma ni gele shara male na bi de akuma de foko dar ko gele bi de nga adama dum yere dama fana te hina nyona note na yan go fle nyona ka ko fle nyon ve ka hamini nyoy ka joroni nyoy mimbe bolo la bi o kunde ikunungoy ana flame jamana ka fanda ku kumana ko de talaka ka chugula bli note soro mimbe bi o kunde ikunungo nga
mo ko be hina yon de mo ko be hamini yon be joro ni yon abi ubana be ko ndere jele manaka ke ko billah haram ko buru nyire tro mana angafle kan tanto ni baraina ina sungalo abena la hala mima ma psika noya do se islam yoma sira o sira fe ala isra mi noya no man noya le ijija ika here do sa ala ba juru sarai na kalon ya rabbi alaka afranshika alaka juanyena ka akalusa anyena baranyuma daw ala ko yele anye akono afarfunna chesrina limaniyana ala yesna ala ko di ama jurumu yafa munum ba kono magutum munum ba kono ala ka genen ba kono ya rabbi ala kan fara oni robbatuka sungolo nana gela min sura jamana ka ya rabbi ala ka ke o wulili sawi yani sungolo inga sa ka sura jamana ere la fiara ka sura jamana be here kono ka sura dikumunum be jamana ka ala yu wuli ka bo jamana ka ambe here min ala fe jena ya anillah ya rabbi ala ko here no ya ayi toro ko fion fe na besranye jena anillah ya rabbi ala kan kishi ama ala kan balu aslamaka ala kan fatu liman yadatuka anga jamana ala ka here do akono ala ka toro bo akono ala ka baski do jamana kono ala ka baski do jamana kono gele ko fion fe be jamana inka abe wuli ni sawu ya rabbi ala ko sawu jira anako sawu no ya amma ala ka nyemo here mo sugandi jamana e nyemo ya sigina tawla ala ka ma here mo sugandi kaski jamana kuna munum be here se jamana ma munum be jamana hinamne munum be jamana de hinabne ala ka boda kai ala ka antlo magien ala ka antlo magien ala ka nan labla anjugu ala ka nan ge jugu sagoy ala ka na jugu bananga ala ka nuse ana ala ka dangoka ala ka anzutra ala ka anjurumu yafa sungalo ya rabbi ala ka ke amma here ala ka kama jidi ala ka kama ngorotai ala ka kama wasai ala ka here ke islam be sungalo musaka jorobe ma mana ya rabbi ala ka noya ibi joro mina ala ko noya bi min ya rabbi ala ko noya ibi islam mi ala ki kishoma ya rabbi اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى